أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم أمالما magazine di Mali TV lajɛbaaw assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni an sigilen an ka juma tafsiri kɛnɛ kan min bɛ kɛ juma o juma magazine di Mali TV kan. Bi an bɛna wuli kuranɛ sura 93 la ka taa ɲɛ. N'o de a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ko wadduha kwayi kali wala hatlela waleli iza saja kwayi kali sula na ye datuguli ke ma wada akarabuka wa makala ko Muhammadu mama itwe ama ibla wa ama itwere wala le akhirati khairul laka mina lula ko nga laban ko de hera kabo emoni je wala saufa yuti karabuka fatarda kima bina ison fo yere bina foko awasara tafsiri tigi caman taara fɛ k'a fɔ ko ni aya nin kuranɛ sura in jiginni sababu alakira sallallahu alaihi wasallam ko yahudiyaw nana a ɲininka fɛn dɔ la a y'a f'u ye ko u kana sini ko a b'u jaabi a y'o min fɔ nka o y'a sɔrɔ ale m'a fɔ ko ni ala sɔnna o kɛra min kɛ wayu tigɛra a la dɔɔni dɔw ko fɔ tile 28 dɔw ko tile 18 donc ale yɛrɛ jɔrɔla a hakili kɛra ko ani ala tɛ ɲɔgɔn fɛ tuguni k'a sɔrɔ ala tun b'a fɛ k'a ka jɔnya jira a la a k'a dɔn k'a fɔ n'i bi ko o ko kɛ f'i ka ala ka masaya segin a ma sura min jiginna yɔrɔ ala sɔrɔla k'i kɛlɛ ko a y'i kɛlɛ wala hatile la wa leili isa saja ko a b'i kɛlɛ su la fɛnɛ n'o ye datuguli kɛ ma wada a kɛra buka Muhammadu ko i ma i bila wa ma kala wa a t'i to yen fɛnɛ wala le akhirati khairul laka mina lula ko nga laban ko o hera de ka bo i kan ni diɲɛ ye komi waati bɛn an bɛ nin dakurunya in fɔ an tɛna segin k'a fɔ ngo arabu kana ale akhiri walima ale akhira o bi laban ko fɔ duniya o bi diɲɛ ko fɔ o bi i jujɔ ko fɔ jujɔ ani laban o de duniya ani lahara ala ko ma i bila wa n tɛna i bila ko nga laban ne o hera de ka bo i ka tɛmɛ daminɛ in kan a b'o cogo la adamaden mana ko damina i ka ala deli ye a laban ɲali de ala filɛ k'o de fɔ ko minnu bɛ k'i sɔrɔ olu kan'i tɔɔrɔ koyi ko nka laban in de o hera ka bo i kan ni daminɛ ye wala saufa yuti ka rabuka fatarda ko sɔɔni i ma bɛna i sɔn fɔ i yɛrɛ bɛna jɛ mais pour que k'o yira Muhammadu la a sɔrɔla k'a kunnada dɔɔni a ko alam yajidi ka yatiman fa wa ko yalama i yatimɛlama mana wa o kɔrɔ i bangena ka i fa fatura k'a sɔrɔ i ma bange i bangeni ka dɔɔni kɛ i ba fɛnɛ fatura nka o n'a ta bɛɛ ko ala ma ladon yɔrɔ kɛ i la wa wajadange dalan fahada ko yalama ala ma sɔrɔ i fililen don nka a tilara ka i kana o kɔrɔ i ma kalan i tun tɛ fɛn dɔ nka ala ye ko dɔ yira i la fɔ k'i tɛmɛ ko dɔnbaw kan wajadange a ilan fahagina ko yalama ala ma i sɔrɔ fantantigɛ jɛ ye nka a tilala ka na i fɛntigiya parce que a ye cɛbaw ni musobaw d'i ma olu n'u ka nafolo bɛɛ kɛra i ta ye a ye kan saba min fɔ a ye k'a hakili jigin alakira yɛrɛ nana a munna yatimɛya rɔ a tun ma kalan nka ala ye kala d'a ma k'a tɛmɛ kodɔnbaw kan fɛn tun t'a bolo ala y'a fɛntigiya ala sɔrɔla ka kangari da a ye tugun sura in na b'a la ko fa amali yatima fala taki haru ko nga yatimɛ den sa k'i kana pɛrɛ o i kana o karabare kana o jakoya k'i b'o bila foyi la ka da kan e yɛrɛ tun ye yatimɛ ye wa ama sa ila falata ni haru ko delilikɛla k'i kana pɛrɛ o kunna ni delilikɛla nana i mɔ k'i kana pɛrɛ o kunna wa ama bi ni matira bi kɛ fadis ko ni ala ye nɛɛmɛ min k'i ye k'i ka olu kurakuraya fɔ cogo wɛrɛ la i ka o baro bɔ i ko baro bɔ ye mun ye a baro bɔli tɛ k'a fɔ nin fɛn in bɛ ne fɛ ye ayi a baro bɔli ye ni mɔgɔ dɔ ye 1000 de mɔ min fɛnɛ bɛ dugumola ni dugumola cɛ e ka taa 200 d'o ma k'a fɔ alhamdulilayi bi kɔni bi diyara n na nka e ka t'i sigi ten dɔrɔn ko alhamdulilayi ko fɛn tun tɛ n bolo sisan kɔni ne ye mobili sɔrɔ n ye nin sɔrɔ ala ka laɲini t'o ye o ye waso ye ala ye balili kɛ ka bɔ waso ma ala ko ala tɛ yɛrɛ kuncɛ ba si fɛ ani waso b'an ci donc maa minnu bɛ t'u sigi k'u yɛrɛ fɔ olu ye waso ye ala t'o fɛ nka ala bɛ nɛɛmɛ min baro bɔli fɛ o ye ka waleya a bɛ fɔ o ma de k'i y'a baro bɔ
ni hɛra b'e la n'i ye hɛra don maa wɛrɛ la hali n'i ma fɛn fɔ maa ye mɔgɔw b'a dɔn ala y'o de fɔ ko wa ma bi n'i ma terabi kɛ fadisi ko ala ye hɛra min k'i ye Muhamadu de o baro bɔ alakira y'a baro bɔ cogo di ni dɔ tun nana hali ɲaamɛ 100 di alakira mɔ sisan tile tun di bi k'a tɔ to a bolo a b'a bɛɛ ɲi mɔgɔw la don jama ale yɛrɛ bɛ si kɔngɔ na k'a sɔrɔ fɛn tɛ ɲɛ tɛ nka fɛn minnu dira tile kɔnɔ ale y'a ɲini a bɛ fɔ o ma de i ye nɛɛmɛ baro bɔ mɛ e ka n'i sigi nɛɛ tɛ dɔrɔn ko nin b'e bolo nin b'e bolo o bɛ mun dilan ne ka ko la ala bɛ k'aw kankari da ko ni nɛɛmɛ kɛra i ka baro bɔ nka ale tɛ waso an ci fɛ an bɛna bi kuranɛ tafsiri jɔ yan n'o ye kuranɛ sura 93 ye ni ala sɔnna juma wɛrɛ an bɛna taa ɲɛni sura wɛrɛw ye aw salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Foli Anthony Amotagadi magazine dumali ale filɛ bagaw ma k'aw bisimila aw ka sogo kɔrɔfɔ ale kɔnɔ kan sogo kɔrɔfɔ min las'aw ma juma émission kuranɛ kala tafsir ale kɔfɛ n'o bɛ lase aw denmuso n'a balimamuso Aïssata Cissé fɛ fo ka taa se Seko ma Seko alaikum salam Aïssata Cissé i Cissé an b'a lajɛbaw bɛɛ fo ani an filɛbaa ɲɛnama bɛɛ k'a yira u la k'a fɔ nin ye an ka sogo kɔrɔfɔ ye aw delilen m'o min na juma o juma toujours nin waati ye mura waati ye mura b'an kan na dɔɔni Aïssata Cissé de b'an bolo bi ale bɛna ɲininkaliw kɛ Aïssata i salamu alaikum. Wa alaikum salam Seko aw bisimila ko kura i n'a fɔ an fɛnɛ Seko sogo kɔrɔfɔ naani o b'an bolo mun bɛ tali kɛ an balimakɛ dɔ ale ka kala o an balimakɛ in a y'a yira k'a fɔ k'ale sogora ale k'ale n'a balimamuso den de tun bɛ tagama na den tun bɛna bin dingɛ kɔnɔ mais ale ye den minɛ den ma se ka bin dingɛ kɔnɔ yalima o bɛ mun fɔ. Alhamdulillah Aïssata o sogo o bɛ tilancɛ rɔ a man ne a man ko kɔrɔ ye di an balimakɛ min sogora k'a fɔ a n'a bɛɛ ni tun bɛ taama na n'o y'a balimamuso den ye k'o tun bɛna porokotɔ ka bin dingɛ kɔnɔ walima kɔlɔn kɔnɔ nka o bitɔ ale y'o minɛ a ma bitu o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ dɔ bɛna danaya da a kan ka fɛn dɔ kalifa a la nka kalifa in a bɛ kɛ komi a ka ca a bolo nka solution bɛ sɔrɔ a la misali la ni u ye ta k'e bila jɔyɔrɔ dɔ kunna gouvernement kɔnɔ sa k'e de bɛ se k'o gérer e fana ye mɔgɔ min ta k'o k'i dɛmɛ o tigi ma taa kɛ mɔgɔ ɲɛnama yarɔ ko in b'a ɲini ka ca nka a directement solution bɛ tila ka sɔrɔ a la Aïssata o b'o ɲɔgɔnna fɔ. Ok o faamuyara mais n'a y'a sɔrɔ balimakɛ ma se ka den minɛ den kun binna tigɛ kɔnɔ yalima a kun bɛ mun fana kɔ fɔ. O b'a yira k'a fɔ a tigi danaya min kalifara a la danaya in bɛ perdre a bolo a bɛ can a tɛ kɛ ko ɲata ye ala k'an kisi o ma. Amina rabi. Ok Seko o faamuyara an bɛna filanan o tɛ dɔwɛrɛ ni an balimamuso dɔ de minnu sɔgɔra k'a fɔ k'ale n'a cɛ a bilala ɲɔgɔn na fo ka na furusa bɔ a ko kɔnɔna na yalima o bɛ se ka o bɛ ko bɛ cogo di. An bɛ dugawu kɛ ala ka bɛɛ kisi furusa ma furusa tɛ ko ɲuman ye nka ni nin sogo sugu nana mɔgɔ caman bɛ jɔrɔ kosɛbɛ k'a sɔrɔ nin tɛ kojugu foyi fɔ Cissé ni balimamuso min sɔgɔra k'a ye k'ale n'a cɛ bilara ɲɔgɔn na ko fɔ furusa bɔra a la n'a y'a sɔrɔ ale a cɛ tɛ bɛnna a b'a yira k'a fɔ u ka o gɛlɛya in o bɛ ban pewu fo u bɛ tila ka hɛrɛ sɔrɔ nka n'a y'a sɔrɔ a n'a cɛ bɛ bɛnna o bɛ dala mankan dɔɔnin fɔ u bɛna tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na waati kunkurunin kɔnɔ min na. Ok o faamuyara nka sogo in kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ furusa ko tun ma bɔ a ko kɔnɔ ko tun na ni ko wɛrɛ jumɛn tuguni. N'a tun y'a sɔrɔ furusa ma bɔ a kɔnɔ f'a kɛra dala mankan ye ten ale ni cɛ in ye dala mankan kɛ n'a y'a sɔrɔ kɔnɔnabɔn ko dɔ bɛ u la o b'a yira u bɛna hɛrɛ sɔrɔ fɔ u bɛ baro kɛ u bɛ yɛlɛmisɛnninw kɛ ɲɔgɔn fɛ u b'o ɲɔgɔnna fɔ. Ok o faamuyara sogo sabanan kɔnɔ o y'an balimakɛ dɔ ye balimakɛ min sogora k'a fɔ hali n'an ka dɔnkilidalaba dɔ tun bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ n'o ye Tata Bambo ye yalima o fana bɛ mun ko fɔ. Alhamdulilayi rabil alamina ni mɔgɔ min nana sogo i n'a fɔ Cissé y'a fɔ cogo min k'an balimakɛ dɔ ko k'ale sogora k'a fɔ ko ani Tata Bambo mɔgɔ caman bɛ Tata Bambo dɔ dɔnkilidalaba don k'ale n'o sigilen bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ n'a y'a sɔrɔ o sogo kɛba in ni a y'a sɔrɔ a bɛ kamanɔguwan ko dɔ kɔnɔ ala k'an kisi k'an tanga o b'a yira o kamanɔguwan ko in bɛ juguya dɔɔni a bɛ kɛ ko ye min bɛ gaze ka taa fɔ bɛɛ bɛ a kuma mɛn ka taa nka n'a y'a sɔrɔ fana a bɛ hɛrɛ la a bɛ hɛrɛ in bonyali ko fɔ ka taa k'a sɔrɔ k'a ye i ni dɔnkilidalaba sigilen don k'a tɛnku ɲɔgɔn na o ye muruda 2 ye n'i bɛ hɛrɛ kɔnɔ a bɛ o kibaru cɛrini ko fɔ
ni be toro fene kono abi do farali fo toro inga fo akibaro bi cheringata fambe fe sisi okay o famira na soro akoko na niskili kuma bo akoko na fona kuma mun ko fa na ya soro dron ale ayi tata bamo be nyana jela nga ale yɛrɛ be ɲɛnajɛ kɛnɛ kan o bɛ tila ka tila yɔrɔ fila o ɲɛnajɛ n'a fɔra sisan ko tata bamo bɛ kɔɲɔ na ale b'o kɔɲɔ kɛnɛ kan o bɛ tɔgɔtigi dɔ ka fatuli ko fɔ nka ni kɔɲɔ tɔgɔ ma na a la dɔrɔn fɔ k'a ye tata bamo bɛ ɲɛnajɛ la ale b'o kɛnɛ kan o bɛ nisɔndiya koba dɔ sɔrɔli fɔ cɛlamɔgɔ in fɛ min bɛ bonya kosɛbɛ sise okay o famera sego an ka sogo kɔrɔfɔ laban na ni an balimamuso dɔ de mun fana sogora k'a fɔ k'ale taara examen na k'ale passera donc o fana bɛ mun ko fɔ alhamdulillah an balimamuso min walima npogotiginin min n'a y'a ye ko ale taara examen kɛyɔrɔ ale passera n'a y'a sɔrɔ ekɔliden don a nana ye ale taara examen kɛyɔrɔ a passera o tɛ juguman fɔ o ka surun o ɲɔgɔnna la o b'a ka koɲɛ dɔw ɲɛnabɔli ko fɔ hali ni ekɔli ko tɛ nka n'a y'a sɔrɔ ekɔliden tɛ fo k'a ye ten dɔrɔn i taara examen kɛyɔrɔ nka i passera o b'a yira mɔgɔ dɔw bɛna siga yɔrɔ ko dɔ la nka kɔfɛ o ko in bɛ jɛya ka bɔ i la ka misaliya di o kan ni mɔgɔ dɔw sigara a tigilama rɔ k'a kɔnɔma don i b'a ye kɔfɛ a b'i ye k'a fɔ a kɔnɔma tɛ par exemple o b'o o ɲɔgɔnna fɔ sisi ok o faamuyara sego mais n'a y'a sɔrɔ examen kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ ale yɛrɛ kun ma passé a ko kɔnɔ o fana kun bɛ mun fɔ n'a y'a sɔrɔ a tun ma passé a ko kɔnɔ o y'o cogoya kelen ye n'a y'a sɔrɔ ekɔliden don k'a y'a taara examen kɛyɔrɔ a ma passé o b'a yira k'a fɔ a ka kan ka dɔ fara a ka cɛsiri kan n'o tɛ o man jan o ɲɔgɔnna la nka ni ekɔliden tɛ tuguni nkalon dɔ bɛna da a la nka hali ni tiɲɛ tɛ ale yɛrɛ jogo bɛ tila ka na nkalon nin kɛ tiɲɛ ye tuguni ala k'an kisi o ma. ok o faamuyara sego ni ne kun ye an ka bi sogo naani ye walasa o kɔrɔ bɛ se ka fɔ mɔgɔw ye cogo min na. kuma ɲɛna Aïssata Sise i Sise ye denmisɛnnin ala k'i kɛ mɔgɔkɔrɔba ye an bɛ dugawu kɛ ala k'i bolo mɛn baaraw la k'an ka ɲɛmaa fo n'o ye professeur Alassane Kone ye ani cameraman n'o ye Basu ye ani an ka abonné ɲɛnama kelen-kelen bɛɛ ka e yɛrɛ fo ko i Sise. ok k'a fɔ lamɛnbagaw ye ni ne kun ye an ka bi sogo kɔrɔfɔ ale kɛnɛ bi taa ale sera a kuncɛ yɔrɔ an b'a fɔ aw k'an mɛn siɲɛ wɛrɛ.